Ite an kana gogo dɔ kɛ koyi gogo na kɛta kɛta kɛ ne la ne n'o bɛɛ di ala ma an ka wuli an ka fara ɲɔgɔn kan dawula kɛ bɔ ni ɲani ma e den ni yeli maloya ne la koyi ne ko e sigi na dawula ye fɔlɔ ma ne m'a ye dɛ ne y'a kuma de mɛn kɔnɔna la mɔgɔw da n ko ne yɛrɛ bolokun kun y'o de ye ka n'o ɲɛɲini e kɛ tila e ko a nin yɔrɔ mɛ i ko a dawula la cogo dɔ kɛ e ala n'i ye dawula ye ji bɛ ci ɲɛ kan kunba ni n y'a faamu ye o ma mɔgɔw bɛ ka kuma n fɛ a ka jugu n'o bɛɛ de ye ko dawula tun man ka kɛ tan koyi. E ka ko bɛ taa ni i tɛ hinɛba in bila. Dawula tun man ka kɛ. Maa lɔn k'a bɛ kɛ tan. Ne tun m'a lɔn ko n bolo bɛ kɛ n yɛrɛ kalari. Ne n'a dabɔ min kama a ma se o kɔnɔ fo ne ta. E jabaro masa ne bɛ nakali min. Ni fɔyɔrɔ tɛ n bolo kɔyɔrɔ tɛ n na jayɔrɔ tɛ n na e Sinbo nka i filɛ min kɔnɔ gbɛya ne ye nin yɔrɔ dɛ Sinbo e ko ne ma ko ne k'a rɔ ben dɔrɔn ko cɛnin bɛ na ko ka n'a ta k'a minɛ e ni ne ni e yɛrɛ tolen telefɔni na kuma la nkɔrɔ ni ne ta cɛ kamalen nana nkɔrɔ k'o ta nkɔrɔ k'o wuruma i la k'i sigi k'o kɛ o mago salen bɛɛ ne bolo ne b'o kɛ di a nin tigɛ a tɛ su lɔn a tɛ tele lɔn a tɛ mɔgɔ ma ko kelen lɔn ne bɛ nin ɲɛfɔ min e jabaro masa a Sinbo ne ko ne ye ɲɔgɔn na sa dɛ ne den ma talen ɲɛ ma f'i k'a bɔ tan n k'a min ma i k'a ko o ɲɛ kelen ma e ala e ne bɛ nin fɔ min fɔ ne kɔni ɲɛfɔ maa ye. Ne bɛna fɔ an ka maa ye o n k'a ka muso dɔ ɲini k'a di ma muso jɛman bobaraba ne ka kɔɲɔ bɛ kɛ sini a ye kunna sini sinikɛnɛ awɔ sinikɛnɛ de ka ɲi sinikɛnɛ ka ɲi awɔ sinikɛnɛ de ka ɲi bi ye lundi ye o sinikɛnɛ de ka ɲi. Dawuda. Ha ko ala bɛ mɔgɔ ɲinalen sɔn de na na na. E Dawuda. Na e bɔra min. Dawuda i jɔ kɛ. E bɔra min. O ma e filila ne ma. Ayi sa ne bɛna tɛ yira an ka maa la de o sa. Ne muso sɔrɔ. E filila de a Dawuda. Ni muso jɛmanba ye. Ni muso nin. Bɔra ka bɔ. Bɔra ka bɔ. I t'i jɔ. I t'i jɔ. Dawuda o ma e lajɛ ka ɲɛ. I t'i jɔ. Nin ye mun ko sugu ye? Ne de nana i yɛrɛ di ne ma. E de nana i yɛrɛ di ne ma. Fa de donna e la. E de nana i yɛrɛ di ne ma. Ne bɛna yɛrɛ. Ne muso sɔrɔ. Ne muso sɔrɔ. Ne muso sɔrɔ. Dawuda. Ne muso sɔrɔ. Ne muso sɔrɔ. Dawuda n k'i ba de don. Ne muso sɔrɔ. Muso bobaraba. Ne muso sɔrɔ. Ayi la a ye mɔgɔ lɔ a ye n'an bɔ a bolo. Ne muso sɔrɔ. A ye n'an bɔ a bolo. A ye bɔ a bolo. Ne tun bɛ na n tɛ ɲini ala fɛ. Ne b'a fɔ maa ye. A ye bɔ a bolo. Ne b'a fɔ maa ye. A ye bɔ a bolo a binna an kan. A ye bɔ a bolo. A taara koyi. A taara. Ayi la a taara. A bɛ na o. A bɛ na n sɔrɔ yan. A bɛ na a bɛ na n sɔrɔ yan. Yama i tɛ bɔ yan fo n ka muso sɔrɔ. Ni ne ma muso sɔrɔ ne tɛ bɔ yan nɔ fiyewu. Fo n ka muso de sɔrɔ. La ilaha illallah n filɛ sa koyi. A fɔ n filɛ to n yɛrɛ la. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mɔgɔ lu a fɔ Dawuda filɛ ne faga. Ka kule ka kule hali diɲɛ mɔgɔ ma bɔ. La ja min fɔra Dawuda ka ko la Dawuda ka jugu ni nin bɛɛ ye. Ne filɛ nin nana filɛ to n yɛrɛ la koyi. Ayi nin kɔni ye o ta tiɲɛnen de. Ni gogo bɛ wuli. Ko n ka den duwawu den duwawu den. Den ka kojugu tɛ dɔn. O yɛrɛ bintɔ filɛ ne yɛrɛ nana musokɔrɔbatɔ kan. Subahanallahi ala kana mɛnbaga caya koyi. Jatigɛ filɛ n faga yɛrɛ fɔlɔ. E ka ne musokɔrɔbatɔ yɛrɛ ja ya k'i musokɔrɔba k'i tɛ boli a ma gan de. Dawuda k'a fɔ k'a bɛ bin ne kan n bɛ t'o lakali min. O lakali da bɛ n bolo. E gogo mana wuli k'e ka duwawu den dɛ, e ka barika den dɛ. Den bɛ mɔgɔw dɔgɔya, i t'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn. Ka n'i jɔ ko den bɛ ta, den bɛ ta, k'e ka sanu bere. Ni kun ka kɛ tan tɔ gogo la. I mana wuli n den de bɛ tan dɛ, n den bɛ tan dɛ, a don tan, a bɔ tan tan. Den tɛ lamara ko ɲuman na, den bɛ mɔgɔw dɔgɔya cogo min ka d'a ye. K'e ka sanu bereni. N'a kɛra sanu bereni ye, a kɛlen a ma kɛ jama bere ye san ka d'a ma. Hali a ma musokɔrɔbatɔ yɛrɛ to yen ko f'a ka bin kan. Tiɲɛna nin kɛra baara ye, ne yɛrɛ pa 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 pa. Yɛrɛ yɛrɛ ni jatigɛ yɛrɛ filɛ n faga fɔlɔ. A Dawuda ko yɛrɛ la. Ne bɛ lakali kuma ye cogo di? Loma ko i t'a lajɛ sa, i k'i ɲɛ jɔ i dɔgɔnin na. Mais ne ye mun de kɛ ma? O tɛ ne ɲɛ tɛ Dawuda la dugu kɔnɔ. Dawuda kɛlen don yeko fila de ye bi. E yɛrɛ tɛ ka maloya k'i yala dugu kɔnɔ, walima mɔgɔ ma nin fɛn ɲɛna fɔlɔ. A kɛlen don lakanatɔ don wa, fatɔ de don wa, ni kɔni t'a siro Dawuda bɔra a nalo talen pep. A lajɛ i k'i dɔgɔnin minɛ sa. E mɔgɔ baden minɛ malo yɔrɔ min na, i malolen ye dɛ. A tɛna malo sa. A tɛ malo cogo di? A tɛ malo ka ne to yan. Mais ne yɛrɛ t'a dɔn nin ye Dawuda sɔrɔ cogo o cogo quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a dɔn nin y'a sɔrɔ cogo o cogo. Han? Nin bɛ se ka Dawuda sɔrɔ du kɔnɔ cogo di? Fo k'a kɛ fatɔ ka tila k'a kɛ tan, k'a kɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna nin ɲɛfɔ cogo min na quoi. E k'o le ɲɛɲini. Ni mɔgɔ sugu ma deli ka bɔ an kabila si la. An k'o bɛɛ ɲɛɲini. An ka n'o ɲɛɲini cogo di ma? N'a ɲɛɲini na, e ba ko ko ne nɔ ale. E nɔ jumɛn? Gogo kulekan bɛ dugu kɔnɔ ko ne. N'i y'o ɲɛɲini, i yɛrɛ tɛ nin ban ne rɔ. O de kama ka n'a ɲɛɲini. A ɲɛɲinibaga ye Ala de ye. An kana Dawuda to ɲɛ ma dɛ. An ka ko in to Ala ma. Ala ka Dawuda bɔ nin cogo ma, tiɲɛ ka n'a na cogo wɛrɛ la. N'a ma kɛ ni nin sira de, e ne malolen. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna kuma ma fitinin fɛ cogo o cogo. Parce que ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan, ni n ko n bɛ kuma fɛ dɔrɔn an bɛ kɛlɛ. I dun i kan ka kuma a fɛ dɛ. Parce que ne yɛrɛ ne n'i y'a ye hali sisan nin bɛ ne n'a cɛ dɔ wɛrɛ tɛ, parce que n dɔgɔnin de ye Dawuda ye. Ne fa muso de don. Nin bɛ se ka Dawuda sɔrɔ cogo di? K'ale sigilen ɲɛnama to. Ko in kɛra Dawuda ma bana, a ma kɛ fosi, n bɔlen sa fo seli wɔɔrɔ rɔ ka n'a sɔrɔ a ye lale duguma kule la ɲɔgɔn kan. Hali sini gogo tɛ ka se k'a da don kuma kun na. I mana ma ɲininka k'i k'i bɔ a da la k'i ne de nɔ a ye. N m'a ɲɛ sɔrɔ cogo di? Ala l'a sɔrɔ cogo la. Wuli kɔ i dɔgɔnin nɔfɛ. Wuli kɔ a nɔfɛ. N bɛna taa a nɔfɛ. Wuli. Nin ko kɛlen baara de ko ye. Dawuda ma halakilen t'a sugu la. A halaki ka mun y'a kɛra la. A kɛlen bɛ fatɔ wa, a kɛlen bɛ lahalatɔ wa, ne tɛ kɛlɛ la. A ye mun kɛ? A ni jɔn kɛlɛ la? Kuma na dabali kɛ ne den na k'a kun bɔ n kan. I b'a dɔn n ye nin de f'i ye, fɛn min ka bon o ye bisigili de ye. Wɔɔrɔ gbɛ, hali kuma t'a rɔ. N'i k'i hakili sigi. Ma n tɛ se hakili sigi. I hakili sigi. I hakili sigi. Ko i hakili sigi o de ka di n ye. Kuma e ma se ka ne saraka den wɛrɛ ni n tɛ e kuma. Kana baga kuma ma. Kana baga kuma, i hakili sigi ka kuma fɔ n ye ba, n bɛ kuma faamu cogo min o de ka di n ye, i hakili sigi. Mun y'a sɔrɔ? E dumunifɛn misɛnnin y'a bolo ko den na diya n ye. A yɛrɛ tɛ min dila loma kɔnɔ ma, o le dila Dawuda ma. K'o bɛɛ kun ko Dawuda ka d'ale ye. Dawuda dun ka d'a ye dɛ. Dawuda n'a fɛn min minɛ a la k'a dun n t'a sugu lɔn n tɛ n kɛ ala de ka lɔn. Gogo ne de ye kalo 9 k'i la. Ne de y'i sɔrɔ kalo 9 ka sin d'i ma k'i ka denbatigiya bɛɛ kɛ k'a ban i kelen de bɛ n bolo n'o ye bajo kelen ye. An b'o de wele ko bajo kelen. Den kelen ye bajo kelen de. Gogo a tɛ ne kɔ a tɛ ne ɲɛ o. Mais Gogo ne ka ɲɛnɛmaya la tiɲɛ de ka di ne ye. Hadamaden hali n'i bɛ sa tiɲɛ fɔ. Gogo hali e y'i munuma ne ɲɛkɔrɔ yan k'i kolonkolon ka fɛn bɛɛ kɛ ne tɛ da i la o parce que ne bɔra nkalon tigɛ nɔ caman kan. Gogo i ka tiɲɛ fɔ. Ni jɔnni bɛ sa n'i bɛ tiɲɛ fɔ. Ni i sara k'i to tiɲɛ kan i b'a sɔrɔ ni Ala ka di ni kira ka di. Gogo tiɲɛ fɔ tiɲɛ de bɛ laban. I kɔnɔ jɛya n ye i ka tiɲɛ fɔ n fana bɛ n kɔnɔ jɛya i kan k'i bilasira ni sira min ye n b'i bila o la wa i tɛ don fili la fo ka taa min kɛ. Gogo i ni kɔrɔmuso aw bɛɛ ye kelen ne bolo. Wa aw den ninnu fila bɛɛ ye ne mɔdenw de ye ne cɛ de y'u fila bɛɛ ye. O de y'i sin Ala ma i ka tiɲɛ fɔ. Ma e na taa fɔ ko woloɲɔgɔnya la ko ne ka tiɲɛ fɔ. Tiɲɛ fɔ. N t'aw kun lɔn bi n t'a kun lɔn sini dɔgɔtɔrɔ yi kɔni ko dɔgɔtɔrɔ bana tɛ k'an ka taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ. Kama lajɛ ni mun fɔ sisan n ka kuma ma na. E ye kan joli joli de ɲagami ne ye sisan si ni si tɛ kelen ye. O de kama hadamaden han i dalakan kɛ i mago jɔ la hadamaden dalakan y'a faden ye. Gogo tiɲɛ fɔ sa. Mankan ye kunba kɔ e ala la ne dala kan sa ye kunba kɔ. A ye kunba kɔ kuma e yɛrɛ dalen bɛ la ko a ye kunba kɔ. A ye kunba kɔ a tɛ fara dabali jugu bɛɛ la. Ayi e sɔnnen o ye k'a ye kunba kɔ. A ye E kunba kɔ. ŋaniya de seginnen i yɛrɛ ma. Wuli ka bɔ n ka so wuli. E ka wuli ba ye n'a kɛra Maa walayi bilayi n'i ma ko bɔ nin kelen na sen walayi ne tɛ se yan tuguni. K'i k'a ɲɛɲini ka lɔn ne tɛ si bara yan tuguni walayi ne den tɛ se ka kɛ yeko fila ten sa o tɛ se ka kɛ. Hadamaden de tɛ se foyi la ni nkalon tigɛ tɛ. E tɛ se ka tiɲɛ bɔ i da kɔnɔ. Ni ne ko ne bɛ nin den ka mandiya ta k'a di n yɛrɛ ma fɛn min bɛ n yɛrɛ jeni sini. O dun ne ma tila n yɛrɛ kungo la kuma t'i ta ma. Kɔɲɔ de bɛ yen kɔɲɔ kɔɲɔ muso jɛman ka kɔɲɔ pipɔn pipɔn pi na bugun bugun bi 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 bugun bugun a bɔ sira la a bɔ sira la kɔɲɔmuso bɛ ka na kɔɲɔ kɔɲɔ kɔɲɔmuso kɔɲɔmuso muso jɛmanba pipɔn pipɔn a ye bɔ sira la a ye bɔ sira la a ye bɔ sira la bugun. Dawuda. Dawuda. Bɔ sira la bɔ sira la e jɔ yen bɔ yen bɔ yen bɔ yen. Dawuda. E jɔ yen. A kɛra cogo di mun bɛ yen? Mun ye sisan? I cɛkɔrɔbatɔ de filɛ nin ye tan ko ko. N m'a fɔ ko n tɛ cɛ ka ko la n tɛ cɛ ka ko la dɛ n bɛ muso ko de la n bɛ kɔɲɔ de la n bɛ kɔɲɔ de la. N ka mobili boli i t'a n bila wa? Dawuda. I t'a n bila. N bila n bila n bila n bila n bila n bila. I t'a n bila i t'a n bila wa? N bila n bila n bila n bila n bɛ ka kɔɲɔmuso ta. I t'a n bila n ka kɔɲɔmuso ta. Dawuda n b'i ci dɛ. Ko n bɛ ka n ka kɔɲɔmuso de ta. I ja sigi ba ye. Ko muso jɛman muso jɛman bobaraba muso jɛman bobaraba de nana. Nin ye manamana ko ye tan i cɛkɔrɔbatɔ denmisɛnninw bɛ mun kɛ e de bɛ k'o kɛ yan. Bɔn bɔn bɔ sira la bɔ sira la. An ka taa so an ka taa so. Bɔ sira la n tɛ taa so. An ka taa so bayi. N tɛ taa so. I tɛ taa so. An ba kunbɛ. Cɛ Dawuda n ko lomakɔnɔ de don. I ni lomakɔnɔ don ne bɛ n ka kɔɲɔ de la ne mako bɛ lomakɔnɔ la ne bɛ n ka kɔɲɔ de la. Kɔɲɔ e bɛ kɔɲɔ de la. Awɔ n bɛ kɔɲɔ de la. O tɛ problème kɔɲɔ to yen an bɛ taa kɔɲɔ tɔ kɛ so kɔnɔ. I y'a faamu wa? Muso bɛ bolo yan. Muso e mago bɛ muso de la. Awɔ awɔ muso. O tɛ problème muso bɛ furu ka d'i ma. Ne bɛ muso sɔrɔ ne bɛ muso sɔrɔ ne bɛ muso sɔrɔ ne ka kɔɲɔ ne ka kɔɲɔ. An ka taa an ka taa. Ne ka kɔɲɔ bɛ kɛ don jumɛn? An ka taa bayi. I jɔ tan ne ka kɔɲɔ bɛ kɛ don. N'an taara so an b'a bɛɛ ɲɛfɔ ye. An ka taa awɔ. Sinikɛnɛ. N b'a dɔn e. Dawuda bɛ mun f'i ɲɛna. E ye ne dɔgɔnin de ye. Ne ye mun fɔ ne b'o k'i ye i y'a faamu wa? I ye ne dɔgɔnin de ye. E ne kɔrɔkɛ e ne kɔrɔkɛ ne kɔrɔkɛ ne kɔrɔkɛ i jɔ n ka mobili ta. Ayi nin to sa e nin ye denmisɛnnin. I jɔ n ka mobili ta sa. Ni n bɛna mobili ɲɛnama san ka d'i ma y'a ma. Nin mobili ɲɛnama ye nin tɛ foyi nin ye bidɔn dɔrɔn ye. An ka taa. E ne kɔrɔkɛ ne kɔrɔkɛ n bɛ taa muso sɔrɔ n bɛ muso sɔrɔ n bɛ muso sɔrɔ.